bi ame tarata la novembre kalo kileta ani fila samba fila ni mugan nani amunu be kala je mali kono mali ko kan je fanta anan bela jiralen fe aw be fulino kada ka wakati o cogoya kan aw bisimila bi mali kuna funi ka bamananga kuna funi olu keneka bi kuna funi damnela ka sangani conférence ministérielle du forum de partenariat Russie Afrique koni konyo yemi be ka ke Russie jamana konna ni wakati na mi yere baro bela jirale kunchela ka beni karido temeni novembre kalo kilita ensemble fla ani muga ani nani o okumu de konna la anga jamana ministre machine no anga jamana ko kan ko mani o ministre Abdoulaye Diop koni ni aleji la je baro koni ke karo ka fo min kera ani karo ka fo conférence AES koni ministre munu fana koni tu me kene kani o kon metal ke son excellence Karamoko Jean-Marie Traoré koni mani o Burkina Faso fukata se Abdoulaye Diop ni oye malite ani Boubacar Yawo Sangare ni obora Niger jamana konna la uye siga kuma ke kunungo kare wala sa ubese ka barakura bulu do ani ka fere kuro koni sigi singa ka sangani ni conference koni laje okonya oluye kasangani anga jamana nyema koni ka dala kandide ko olu koni na fere beke wala saka sega basigi sigi kana anga jamana konna la ode kama kamine kunungo tenena ni oyi novembre kalo kleta ani kili katabla fo dogo kun laban konna oye domba koni ni min koni kanga nyana mayni maufuna koni na miri baw koni ta kanyeshi anga jamana kuchama koni makadaka novembre kalo kleta ani nani samba fla ani muga ani saba odo ya inde konna anga jamana nyema koni dona kidali dugu dafe kidali mnela ka ke malita ka karogele dina tilama koni genga boyka bamaga chu genga boyka basigi sigi kana kidal dugu konna la nyinata obuna ke asan kelen koni dafali koni yi o kama ma koni bega foko miriya koni mege alla sur la alibi la kana ko amano kon jamana fancha man koni fenga nga jamana fenti la ka o koni mika bara chama koni ke ama fo alibi ala ka nga jamana marabulo to minali koni fanga do anga jamana nyema koni na ala ka karogele dina tilama ala ku na gashi ku fanga banka di anga jamana nyema oluma kasangani anga jamana nyema kelen ko fe kala yini koni ke minisuma fe ku ka taka bo anga jamana konna la min koni baro bulu dala kabini wakati jani u fanche man koni intara nga novembre kalo kleta ani duruna ta samba fla ani muga ani nani minisuma ka ma buruburu ni munu koni biya ulu bela jiralen koni na taka bo anga jamana konna la foka taka se oni fana ka la sigidi klingere ni munu fana biya u bela jiralen koni na taka bo anga jamana kono kasangani novembre kalo kleta ani duruna tai kasangani kura uruji aleni karo ka fo direction régionale des services vétérinaires et ses partenaires moptika olu koni fi olu ka bulu di nyoma kono nay ayirala ka fo abna ta fo baga miseni million kele ani baworo bonyanko bolochi walma pikiri koni mina ke mununa ka damne novembre kalo ka tabla fo marsi kalo la samba fla ani muga ani nduru ba kasi marabulo konna la wala sa ka seka okishi ka bon torochi bana o koni ma min koni mite kacha ya baga miseni olu kunda sagaw aleni baw agela sibrido novembre kalo kile konoton temeni galisa marabulo konani alebe tintila commune konna la krengin la wuliya marabulo konna la bafula be cercle konna la femi garo ka fo tasma konne wulila ka don ka fo o dugu yere koni dudo konna la kadaka ayira la ka fo nyefodi ba ko fe ko tasma de koni minen koni tunu so konna la ka jikala man koni sika kan wakati na so kono mako yere koni tumbola kataka furo de konna o tasma de koni ye cheni ke alla sur la mani koni matwala ayira la ka fo bolima fendo koni kumi so koni o yemote fo kata si bolo fon koni ma olu bela jiralen koni jinna ka olu yele maka ke bukuru jaw koni kunungo tenedo novembre kalo kleta ani kili okera domba min koni nyana mayla anga jamana konna la kadaka odoine koni tara kanyeshi anga jamana la dala ko oni asekondon ko tigla mawere koni ma o kama nyina tan koni tunyi atako sabana kene mika anga jamana foka takase Burkina Faso Niger AES jamana bela jiralen koni la dala ko tigla maw koni yira ni kene ka femi yere okumu konna la anga jamana ministre mi nyashine koni ndu ikado ka fo be ani chebema ni o ministre de la réconciliation de la paix de la cohésion nationale général corps d'armée Ismaël Wagewa okofe anga jamana nyema général d'armée Assimi Goïta ka nona bla koni tunu CNT fokata se transition ni o anga gouvernement maba chama koni tumino okofe femi mo gona ba ale koni ka nona bla kumbi no ka bo Wagadugu Burkina Faso kere na fokata se Clément Evariste koni ma onikado ka fo Niger fana la dala kotigla ma chama koni kumbi ni ndo koni nyana mayala anga jamana kona ni soja ani bonya o konna la ama fo ala ka sanwere tayira ana
kasangani kunungo nege kayita anani wakatu koni anga jamana ministry so mnyeshini no kalanko koni ma ale communiquer bla koni alama bashike nege kayita anduru wakati ko orientation koni minabo ni ote dore la kol demu ni defo koni soro nyina samba flani mu wanta samba flani mu anani koni konnala uluka orientation kulu na boka beni nege kayita aninduri tuma mina orientation koni bola ayira la ka fola kol de mo ba keme ba bisaba ani saba keme woro ani woro ulude koni defo soro munu orienter la fana ka bla kata lycée koni na o kofe ma ba binani ani bakile keme kono ton biolo vla ani flal ulu bla kata école établissement technique konna ani professionnel konna la ama fola ka samba flani mu nani samba flani mu kan duru kalanti mu nyuma di la kol de kiri na bla jeralema mali kuna fini bolo sira la jaba ko oklo gas ke kala ne kuna fini adama ne bi ama fo awni ci a hala mel ko nyuma na o kambe shineni alama bashkinin awla ala kan shi jogo ma kono ka nga jamana basiki